Ambalima Shak Pro TV lageba bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ badabada fo lase aw bɛɛ lajɛlen ma dante foli min na aw minnu bɛ k'an ka kunnafoniw lagɛ sanga an'a ka waati bɛɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ani k'aw barikada ko nin ye aw ka bi bamanankan kunnafoni a waati o selen bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka marabolo yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Gɔngaso an b'a jira aw la k'a fɔ Gɔngaso ani ni Sikaso cɛ kilo 30 bɔɲɔgɔnko ye min ye kari k'a fɔ Ala ye olu gɛrɛjɛgɛ château belebele la château min n'a valeur bɛ taa jɔ million 19 a n'a kunkanfɛn na min ye kari k'a fɔ kunun a baara a daminɛna Gɔngaso commune yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka château in ni ka a kɔlɔn ni ka se a daminɛ kunun nɛgɛ kanɲɛ 17 waati a kɛnɛ kan min ye kari k'a fɔ monsieur le maire Abdramane Kone ale tun bɛ a kɛnɛ kan maaba caman o y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ bali olu la abada ko sabula mun na ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Gɔngaso dugu kɔnɔna na mairie ka wuli ka jɔ ka se ka château ɲini ka di olu ma e kari k'a fɔ kunun a nisɔndiya a bonyana kosɛbɛ min ye dugutigiw ani jeunesse a baara kɔni daminɛ olu ɲinɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ni château in e kari k'a fɔ a sɔrɔla Gɔngaso mairie ka wuli ka jɔ ani u ka cɛsiri fɛ a n'a dɛmɛbɔ walasa min ye ji sanuman mini o ka se ka sabati e kari k'a fɔ Gɔngaso dugu yɛrɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɔ ka taa bila Sikaso marabolo yɛrɛ kɔnɔna na château in sɔrɔla i kari k'a fɔ a musaka a taara jɔ CFA million 19 bɔɲɔgɔnko a n'a kunkanfɛn na nisɔndiya kɔni o kun bonyana kosɛbɛ Gɔngaso dugudenw ma o y'a jira k'a fɔ ko nin ye dɔ faralen ye olu ka ji sanuman mini a kan. An bɛ segin ka na an ka Sikaso dugu yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ taa Dɔɲɛna an b'a jira aw la k'a fɔ Dɔɲɛna ale ni Sikaso cɛ a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 5-6 bɔɲɔgɔnko kan min ye san 3 bɔɲɔgɔnko a bɛ a bɔ i ka dɔn k'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja mun na tan n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Dɔɲɛna pont a pont karila a bɛ i ka dɔn k'a fɔ san 4 bɔɲɔgɔnko bɔ Dɔɲɛna ko y'a jira k'a fɔ olu kɔni jɔyɔrɔ bɛ ni jɛma don ni pont n'a tɔ bɛna kari don o don i ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɛ mankan belebele ani kasara belebele o de kama an yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ Shak Pro TV an b'an ka dɛmɛ kɛ min ye ka kunnafoni lake k'a di jamana maa ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka wele ka taa pont in lagɛ min filɛ nin ye Dɔɲɛna ani Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ an b'a yira k'a fɔ pont in nafa ka bon kosɛbɛ min ye mobiliba caman olu bɛ na Sikaso dugu yɛrɛ kɔnɔna na wa kari caman fana olu bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na pont in a dagolo walen bɛ kosɛbɛ wa fana a kasara i ka dɔn k'a fɔ n'a ko a bɛ kɛ don min na a bɛ kɛ kasara cɛjuguba ye sabula nɛgɛ foyi de tɛ pont yɛrɛ fankelen yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ ka kakuru de kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka bɔgɔ ni caman to a kɔnɔna na ka se ka pont in lafara i ka dɔn k'a fɔ a ɲɔgɔnna kasara dan tɛ Shak Pro TV ka dɛmɛ ye nin ye ka kunnafoni k'a di jamana maa ɲɛmɔgɔw ka se ka wulikajɔ sabati walasa ka se ka taa pont in ni ka a lajɛ. An bɛ taa an ka jamana faaba kɔnɔna na Isa Kawujimu ale kɔni ye a dabɔ filikoro kunun k'a jira k'a fɔ ale sɛbɛko nimisala kosɛbɛ i bɛ ka kɛlɛ la ko ni i bɛ ka segin fanga na bi na ko ale tɛna kɛlɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka sen don mankan na kuma tɛ ka i bɛ ka yɛrɛ gɛn ka bɔ fanga na i ka dɔn k'a fɔ ko min kelen nimisa bɛ ale la bi ale Isa Kawujimu k'o de i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni wulila ka maaw fara ɲɔgɔn kan n'a kama ko M5 RFP ka dɔn k'a fɔ fo ka taa maa caman ma ka se ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni ka gɛn ka bɔ fanga na Isa Kawujimu ko ale kɔni sɛbɛkɔrɔ nimisala bi ala ka dugukolo sanfɛ ko ka sababu kɛ olu ye i bɛ ka gɛn ka bɔ fanga na ko min kosɔn ko a laɲini si ma sabati abada ko bi na ko nimisa kelen o kɔni bɛ ale Isa Kawujimu na wa fana a kɔni ye yafa kun ɲini i bɛ ka kanubɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛn fo ka taa bila i bɛ ka yɛrɛ ma ko nin waati in na nimisa kelen bɛ ale Isa Kawujimu na bi ko de ale ye maaw fara ɲɔgɔn ka se ka don tɔn na n'an kama ko M5 RFP ka se ka min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ni ka gɛn ka bɔ fanga na ko nimisa kelen ko jɔn wala ko bɛ ale Isa Kawujimu na an bɛ don min na fɔ bi na. An bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Gabon an b'a jira aw la k'a fɔ min ye kunun Gabon fanga kɔni i ka dɔn k'a fɔ a dafirila min tun bɛ fanga kunna o tun ye ale Bongo Ondimba a ye san 10 ani san 4 bɔɲɔgɔnko k'o kɛ fanga na a fa n'o ye ka dɔn k'a fɔ Umar Bongo Ondimba ale ye san 40 a n'a kunkanfɛn k'o kɛ fanga na kunun min ye ka dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛcɛw sɔrɔsiw a ka garde présidentielle i ka dɔn k'a fɔ u ka ɲɛmaaba général Oligui Nguema ale n'a ka cɛdenw o kɔni ye fanga dafiri ale Bongo Ondimba bolo ka fanga ni k'a tiɲɛ a bolo k'a jira k'a fɔ olu tɛna jɛn ale Bongo ka fanga na tuguni k'a ka taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la o kɛlen min ye Union africaine ani ka dɔn k'a fɔ Faransi olu ye coup d'État ni ka sɛbɛkɔrɔ kɔn k'a jira k'a fɔ olu ma jɛn n'a ye abada k'o ye dankari démocratie fanga na ani BJ fanga na i ka dɔn k'a fɔ jamana caman kɔnɔna na Mali tɛmɛnen kɔfɛ Niger Burkina la Guinée tɛmɛnen kɔfɛ min ye kunun coup d'État i ka dɔn k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ kɛra kunun Gabon dugu yɛrɛ kɔnɔna na Libreville k'ale Bongo Ondimba k'a ka fanga ni k'a dafiri a bolo maa min kun sigila fanga kunna ni waati na o de général Oligui Nguema ni ale kun ye i ka dɔn k'a fɔ ale Bongo ale masuruna maaba ye kosɛbɛ wa fana a ka garde présidentielle fana don ni cɛba
ba ko fone ay kalan chama de ke Maroc fo ka tabla yoro chama na ka se ka surashia e ka fo ka se ka ala ko ya anane ay kulu kere ni ko do mi ka fo Gabon surashia re konnana amajira olo ka fo General Oligui Nguema abe fanga kuna ni watina Gabon jamana konnana amajira olo ka fo alisa ameto Gabon jamana konnana mi ka fo quelque chose mun ko fanga kon d'Afrique ale bongo ojiba bolo e ka fo na nyamaya obe General Oligui Nguema bolo e ka fo okoni ma wulun fla bonyo ko munu tin ale bongo masura moye ka chomike olula ka dirga fo ko jamana na folo ne ka sabe ko dun ma wulun fla ko chema mi ka fo ale bongo njiba ale denge Nurudin Valentin bongo e ka fo ale be olu chema ajira ka fo ma wulun fla bonyo ko nunu ma e ka fo otena bo Gabon dafe abada wa mana dara o be bla o kan ko sabula mun o jamana na folo chama ne ka sabe ko dun yurugu ani ka fo ko jugu chama ne ko ke Gabon jamana ere o konana ameto Gabon jamana konnana amajira olo ka fo kunu ale bango njiba aka fanga kon d'Afrique aye adamo e ka fo ka kuma chama fo ka wele bla jema bama e ka fo ni yo keno e ka fo Union Africaine fo ka tabla onima ani ademe bo muni ale bango ba akadi kosebe krenga e ka fo amasono bo farafina ani farajela ale bango njiba akona dira ka fo ale berona bibina ale kon kamana ganedo mi ko be ka ke ale ka jamana kon konnana ale masigni wa mafo de famo ala abada abeka kuma mina akumana angle kan na wala sami ma bachama ulu kaseka me ale bongo njiba ajira ka fo ko mi kara kunu ki kara ka fo ka bala ale rela ko sabla na ko jamana dunde ale shigi fangana ko ife mi ko jera ale ko songa amako kala ka denen soro kana le ka fango kon d'Afrique ale bolo ko jon wala ale ko majinai wa fana ko abanyina de mbo fe farafina ani farajela oni ani Union Africaine o kaseka fere sigi senga wala sa ale kaseka sigi fangare okuna Nambora Gabon jamana konnana ameta Union Africaine gunga mi kunu Union Africaine olu ye laje belebele ni ko ke ka jere ka fo olu ko majen abada ali bongo njimba akabo fangana munu ye fanga dabri ali bongo jambulo ki ka fo ko ka fanga sig ali bongo njimba ko ife olu ko olu ka lajine mi ka fo l'Amérique fana ale fana kudida ni ka sebe ko mi kera Gabon jamana konnana o kele fana no France jamana fana ale fana dabo fle ko ka jere ka fo olu ko majene kudida yi ngami Russie olu ajira ka fo olu ko mi ka ko kon laje doni ni ikaro ka fo ni frashla ko no ne jama ko don ta hakla ko mebe olu be so ga deme ta kanyeshin uma shini fana ikaro ka fo ale kara jamana fo le mi ko bora ka declaration ke ka jira ka fo olu ko ma fe mi ikaro ka fo munu ko ne fanga kon d'Afrique no ye General Oligui Nguema anaka cha don ko ka se ka barake jama ko don hakla ani jamana ko don ga hakke o ka se ga nyene ka do uluma ko ikaro ka fo olu ko mena se ko lage abe ko don fo sita ka Union Africaine ani France olu ko na ga fo o ko do ko ka se ko jagwa do ikaru ka fo ali bongo njiba ko akasege fanga re kuna Gabon jamana ko ko sabla ko kalata mi kon kera ni kalo ngona ko ali bongo kai sisro kalata were o keneka bibanga kuna foni ama kunchene mi ode Afrique du Sud ama dira olo ka fo kunu mi karu ka fo etashi belebeleba ale kon d'Afrique la monde kan akrasabe kama bi wolon fla ani maduru bonyo ko kulu boni onina lu chema mi karu ka fo demisen sankele alebe ulu chema ama dira olo ka fo ni etashi akon d'Afrique la Afrique du Sud faba ko na kama yena sibu ale faba no Afrique du Sud faba yena sibu ikaru ka fo etashi belebeleba akon d'Afrique la kama bi wolon fla ani maduru bonyo ko kulu kon d'Afrique alisa mi kar ka fo ni ko mesela yo jira ka fo ko mo ko be ta shin juguma ki kar ka fo ka ka ta ma keme ana ko afen mi kar ka fo fanga tikla mo olu ko ne wila jo konsabati ka se ka fero sigasenga ka ikar ka fo shu ni ko wobe ka bo ay watem no fo sisa ka ni noina mi kar ka fo alsa sekretary bara ko be ka ke mun ko so ni etashi bele bay ikar ka fo adafrila sabula mi kar ka fo akasara adan akabo kusobe mi watem na fo sisa mi manyamo ye Afrique du Sud manyamo olu ko meka la sele kon ken wati na ka wode bla bema beka ka basi karamo wa munu ko me quartier ne ko na o ka se ka quartier bla ko sabla na ko yoron ikar ka fo frati marodo Afrique du Sud dugure ko na ma bi wolon fla ani maduru bonyo ko olu ko bonina onina ka saboke South Afrique na kera Afrique du Sud jamana ko na Johannesburg no ye aka jamana afaba yere yani ka to anga bi bamana kuna foni ka kunche foli amadi ande mabo makusebe malikono ani maliko kan a follow ode an karambogo ye no ye karambogo Dr Traoré kabo serakoro amba foka wale nyado ani ka barkada abika jamaka inde kusebe dulu kirate ka dulu don ka sebe koro don ki dakan yirela ale fana ande mabay kusebe jamaka ngona amba foka barkada ani ka wale nyado ameta bamako boutique Cheikh Tangara nana fakaro do an fe bamako sukba konana
immeuble Basedo ni osere mi moto TVC men la kika original kadi oma songo damatemedia la Malibe numéro 1 ambeta en fait Sikasso autogar la électronique nouvelle génération almem trabakaro do en fait Sikasso ka électronique mene gregre kadi oma songo damatemedia la ay wuli kase almem trabakaro la en fait Sikasso autogar ko nana clé USB ani batterie bekani batterie blindé abo sura bolo songo damatemedia la beka ki faso fe o libanado o gregre mi chaque pro TV ko nga sanfɛ o kranie ama fosa akambe diɲɛ waati wɛrɛ